aw minnu bɛ ka bi Mali filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waleɲuman bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ni bi Mali ka kunnafoniw waati ye bi février kalo ale ye tile 2 san 2024 yana an ka don kunnafoni kɔnɔna na a bakurubaw filɛ nin ye Colonel Assimi Goïta kunungo alamisa février kalo tile fɔlɔ 2024 a ye siraba min bɛ bɔ Kuluba kana Kati ani ka bɔ Samɛ kana Kati n'a bɛna kɛ siraba belebele fila ye a ye o baaraw ninnu don o tɛmɛnen kɔfɛ min bɛ tali kɛ ayiwa Tɔnbɔkutu kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ Tɔnbɔkutu denmisɛnw fana bɔra ka se ka jɛrɛba kɛ k'o kɛ sɛgɛnnamatindi ye ni ka ɲɛsin ayiwa AES jamanaw ma n'o ye Mali Burkina ani Niger ye n'an bɔra ye an bɛ taa Kidali kɔnɔna na an ma ladɔnniya k'a fɔ minisiri min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na min ɲɛsinnen don bɛn ani kelenya sabatilen ma n'o ye colonel major Ismail Wage ale ni délégation ba dɔ taara Kidali kɔnɔna na fo ka taa se jamana wɛrɛ o kibaruyaw ma ani farikoloɲɛnajɛ ninnu ye don kibaru daɲɛ kumabaw ye sɔɔni an bɛ don a kɔnɔna ani ka walawala ka ɲɛsin aw ma. I n'a fɔ an y'a jira aw la kunungo alamisa février kalo tile fɔlɔ 2024 Mali furanjɔrɔ fanga ɲɛma n'o ye colonel Assimi Goïta i ka dɔn k'a fɔ ayiwa siraba min bɛ bɔ Kuluba ni kana Kati o bɛna kɛ ayiwa siraba belebele fila ye ani min bɛ bɔ Samɛ kana Kati o bɛna kɛ belebele fila ye fo ka tɛmɛ ka bɔ yen ka se Kati kɔnɔna na yan min bɛ tali kɛ goudron kilomètre 7 o baaraw bɛna kɛ Kati kɔnɔna na yan walasa o baaraw ka daminɛ furanjɔrɔ fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta a y'o baara ninnu don kunungo Kati sanfara la kɛrɛnkɛrɛnna sɔrɔsiw bɛ u ka baaraw kalan kɛnɛba min kan ni a ka surun rond-point ba la ayiwa Kati ka donna o hukumu kɔnɔna na ni ye jateminɛ kɛ a ko la ayiwa ni sira ninnu n'o ye RR9 ye i ka dɔn k'a fɔ ayiwa Kati ayiwa Kati kana Kati kɔnɔna na ayiwa lajɛ in kɔni kɛra sababu ye ka maa caman fara ɲɔgɔn kan a kɛnɛ in kan i n'a fɔ Mali gouvernement ɲɛma n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ka taa se conseil national de transition o ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ ayiwa Maliki Jaw fo ka taa se gouvernement ma caman ma ani dɛmɛma jɛkulu minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ olu caman tun bɛ a kɛnɛ kan ayiwa i ka dɔn tɛmɛnen kɔfɛ min bɛ tali kɛ ayiwa minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen don an ka sirabakow ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan ayiwa foliw kɔfɛ jamana ɲɛmaa fɛ min bɛ tali kɛ Kati mairie yɛrɛ tɔgɔ la bɛɛ b'a kalama k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan min bɛ tali kɛ Kati mairie la ale maire n'a ka conseil olu ɲɛbɔra baara la ayiwa min bɛ nɔ sa k'u jɔyɔrɔ fa n'o ye mairie secrétaire général ye Zanga Daw ale kumana kɛnɛ in kan Kati commune tɔgɔ la a ye a yira k'a fɔ ayiwa nin baara minnu kɛtɔ filɛ nin ye siraba kunkanko kumaw la i ka dɔn ko nin ye yiriwali nin ye Mali yiriwali sira ye i n'a fɔ furanjɔrɔ fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta a bɛ o kumaw fɔ cogo min na ayiwa ko a bɛ a jira ayiwa ale kɔni nisɔndiyara a ko la ka ɲɛsin an ka furanjɔrɔ fanga ɲɛmaw ma ani sigida maaw yɛrɛ n'o ye Katikaw ye ani dɛmɛbaa minnu n'olu bɛ kɛnɛ kan a y'olu bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a ye a jira k'a fɔ n'o ye Zanga Daw ye k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ nin baaraba min bɛna kɛ Kati yan n'o ye ka se ka ayiwa siraba ninnu kɛ belebele fila ye Samɛ sira ani Kuluba sira i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛna degunba bɔ maaw sen na o hukumu kɔnɔna na jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Assimi Goïta ko a ye nin hakilinaw ta kabi waati jan walasa an ka dugubaw olu bɛ se o ɲɛdaw bɛ se ka ɲɛ cogo min na ka se ka ayiwa yɔrɔ ɲumanw kɔni ye an ka dugubaw kɔnɔna na Zanga Daw ale min tun bɛ ka Kati mairie jɔyɔrɔ fa kɛnɛ kan ale ni kumabaw fɔ min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ la n'o ye colonel Assimi Goïta a ye a yira k'a fɔ nin baara min kɛtɔ filɛ nin ye a bɛna kɛ sababu ye ayiwa jama min bɛ sira kan bi i ka dɔn ka se ka baaraw nɔgɔya u bolo ka tila ka sira kana ka lakana sabati ayiwa sira bolibaw bolo a tilara k'a yira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ a baara ninnu minnu filɛ nin ye minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen don an ka bolimafɛnkow ani ayiwa sirabakow ma n'o ye madame Danbele Madina Sisoko ye fo ka taa se a jɛɲɔgɔnw ma olu kɔnkɛn bɛ k'u cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen la hakilina minnu taara sirabakow la an ka jamana kɔnɔna na an ka furanjɔrɔ fanga ɲɛmaaw fɛ olu bɛ se ka waleya cogo min na o la a ye foli ani waleɲuman dɔn k'o ta ka ɲɛsin ayiwa maa minnu kɔni bɔra o ye jamakulu minnu kɔni bɔra ka se ka u kunbɛn furanjɔrɔ fanga ɲɛmaa colonel Assimi Goïta a ye a jira kokura k'a fɔ ni siraba minnu bɛna dilan Kati Samɛ Kati Kuluba o sira minnu bɛna dilan
ko nafolo min bɛ don a da fɛ a bɛ t'i jɔ miliyari 95 la sɛbɛn wari la wa ko a nafolo ninnu a bɛ bɔ an yɛrɛ ka jamana waganden kɔnɔ yan o tɛmɛnen kɔfɛ a ye a yira k'a fɔ maa minnu kɔni bɛna baara in kɛ o ye COVEC Mali olu de bɛna baara in kɛ awa san 3 bɔɲɔgɔnko don ka da kan kalo 30 ani kalo 6 o ye san 3 bɔɲɔgɔnko ye ko baara ninnu bɛna kɛ ka bɛn o hakɛ ma o tɛmɛnen kɔfɛ n'i ye jateminɛ kɛ ayiwa min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ siraba ninnu boli a bɛna suya olu ma bɛna kɛ sababu ye ka dɔ bɔ ninnu bɛɛ lajɛlen la a ye a yira k'a fɔ maa minnu bɛna baara kɛ n'o ye COVEC Mali ye ayiwa k'u ka u janto cogo bɛɛ lajɛlen la baara ninnu ka se ka kɛ a ka kɛ bonya kɔnɔna na ani a waati kofɔlen kɔnɔna na wa a ka kɛ baara ɲuman ye ayiwa n'o ye nin sira ninnu ye a baara kɔni ka ɲɛ n'o ye a baara kɛcogo ani a baara bɛna qualité min kɔni sɔrɔ ko o ka kɛ ka ɲɛ a hakɛ o ye san 3 ye kalo 30 ani kalo 6 n'an bɔra yen i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ i k'a dɔn k'a fɔ fara ɲɔgɔnkan ba kɛra yen nɔ ka se k'o kɛ segumatindi ye ka ɲɛsin AES jamanaw ma n'o ye Mali Burkina ani Niger a kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ Tɔnbukutu denmisɛn caman kɔni bɔra u ye ɲɔgɔn sɔrɔ u ka place de l'indépendance la i k'a dɔn k'a fɔ a ɲɛmaa tun b'an bolo o ye Tɔnbukutu gouverneur ye n'o ye ayiwa commissaire Baku Kante ale ni ayiwa honorable Mohamed Ousmane Ag Mohamedou Aïdara olu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan n'o ye Conseil national de transition CNT Mando ka taa se Tɔnbukutu yɛrɛ a laadalamaw olu tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taa se Conseil supérieur de Kelrazaf Isherifan ani o jɛ de l'indépendance la a kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ bureau régional min bɛ Conseil supérieur tɔgɔ la Imgadu ani u jɛw wa Tɔnbukutu olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan a kun tɛ dɔwɛrɛ ye o ye ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin AES jamanaw ma Conseil national de transition ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ o maaw tun b'a la ayiwa ni jɛkulu min donna Kidal ni colonel major Ismail Wage tun b'a la a ɲɛ mina b'a tun ye maa min ye o ye ministre min b'an ka jamana kɔnɔna na min ɲɛsɔnna an ka marabolo kow ma n'o ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ monsieur Maïga ale tun bɛ ka u ɲɛ mina colonel Ablaye Maïga fo ka taa se maa caman ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin taama in na Kidalakaw fɛ yen nɔ u y'a yira k'a fɔ ayiwa nin taama in kɔnɔna na Kidal la min bɛ tali kɛ ayiwa colonel Ablaye Maïga a ye foli ani tamuni a y'o ta ka ɲɛsin awa an ka lakana tigilama minnu bɛ Kidal la u ye cɛsiri min kɛ ni ka se ka Kidal bɔsi ka kɛ Mali ta ye awa i k'a dɔn a ye o foli ani o tamuni kɛ ka ɲɛsin sɔrɔsiw ma o tɛmɛnen kɔfɛ cakɛda minnu bɛ Kidal marabolo kɔnɔna na a y'o fɔ waleɲuman dɔn o gouvernement min bɛ Kidal sa n'o ye général Elhaji Gamu ale kɔni ye u bisimila k'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ fo ka se Kidal maa caman bɔra ni ka se ka nin délégation o kunbɛn i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa ka ɲɛsin ka tila ka hakilinaw ta ka ɲɛsin ninnu ma farajɛla fanga maa ɲɛmaw i k'a dɔn u bɛ cɛsiri min na jamana kɔnɔna na u da sera nin bɛɛ lajɛlen ma ayiwa bɛɛ ani tilenya ko nin b'a yira k'a fɔ olu bɛ ka sabati an ka jamana kɔnɔ dɔɔni dɔɔni n'an bɔra yen u ye foli ani tanuni k'o ɲɛsin AES jamana denmisɛnw ma n'o ye Mali denmisɛnw Burkina Faso ani Niger ka d'a kan u ye fara ɲɔgɔnkanba min kɛ ni jamana ninnu kunun février kalo tile fɔlɔ 2024 ayiwa ko kɔni bɛ don an ka kokɔrɔw kɔnɔna na ministre min bɛ an ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen don denmisɛnw ka kibaruyaw ma ani farikolo ɲɛnajɛw ani bɛn ni kelenya ale kɔni ye a yira k'a fɔ jɛkulu caman bɛ jamana in kɔnɔna na ani association olu kɔni i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa Mali Niger ani Burkina u y'u bɔli min kɛ CEDEAO kɔnɔna na a kɛra olu nisɔndiya ko ba ye u kɔni farala ɲɔgɔn kan ka se k'u ka jamanaw k'olu lafasa hali bi u b'o o kelen na ko nin bɛna kɛ sababu ye ka yɛlɛmɛba don ni jamana kofɔlen ninnu kɔnɔna na o la k'u bɛ foli ani waleɲumandɔn k'o ta ka ɲɛsin ni jamana saba in a denmisɛnw ma u ye wulikajɔ minnu kɛ kununko février kalo tile fɔlɔ 2024 ni jamana ninnu kɔnɔna na ka se k'o kɛ seginnamaatindi ye ka ɲɛsin u ma u ye bɔli min kɛ CEDEAO yɛrɛ jɛkulu kɔnɔna na ayiwa an bɛ o foli ani tanuni i n'a fɔ ministre min bɛ jamana kɔnɔna na ɲɛsinnen denmisɛnw ka kibaruyaw ma ale y'i banba o kan kosɛbɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ AES ani CEDEAO olu ka furusa ayiwa AES jamanaw ka bɔ CEDEAO kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Emmanuel Macron k'ale ye yamaruya di CEDEAO ma ko CEDEAO a ka ayiwa bolonɔ bila sɛbɛnna n'o ye accord de défense ye u ni OTAN awa i k'a dɔn k'a fɔ k'u ka bolonɔ bila o sɛbɛn na walasa awa CEDEAO yɛrɛ bɛ se ka lakana cogo min na ko n'o bolonɔ bɛ bila ko ka Mali ani Niger ni Burkina ko k'olu ɲɛbɔ a ko la awa ni hakilina in n'o ye ayiwa ka se ka CEDEAO jamana tɔw lakana ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko Macron ye nin kuma fɔ
autant ko ale ka se ka jateminɛw kɛ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyaw k'olu ta k'o sigi ayiwa démocratie tɛ jamana minnu kɔnɔna na a bɛ se ka sigi olu kan cogo min na wa ni bɛnkan min ni bolonɔ bɛna bila a la ka d'a kan ko Mali Burkina ani Niger olu sama ka bɔ CEDEAO kɔnɔna na an bɛ don min na ko bi Emmanuel Macron a ye nin hakilina in ta k'a fɔ bɛnkan o bɛna bolonɔ bɛna bila CEDEAO ani OTAN ni ɲɔgɔn cɛ ni kibaruya ninnu na walasa ka se ka jamana kofɔlen ninnu k'o wajibiya u bɛ se ka kalata kɛ cogo min na o la min bɛ tali kɛ lamɛrikɛ jamana na n'o ye Amérique ye ani nasaraw ka jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya Faransi olu kɔni i k'a dɔn k'a fɔ hakilina min bɛ olu kɔni na a yirala k'a fɔ olu wulikajɔ kɛ walasa jatewale tigɛlaw bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ko n'o ko sɛgɛsɛgɛla k'o lajɛ i b'a ye k'a fɔ Faransi jɔyɔrɔ sɔnyana o ko la kosɛbɛ o kuma min bɛ tali kɛ wariko fana na n'o ye jamana kofɔlen ninnu ka wariko ye ko yala u ye samali min kɛ ka bɔ CEDEAO kɔnɔna na ayiwa o tɛna na wariko in yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ o tɛna n'o sabati wa walima u bɛna bagabaga ta ka ɲɛsin ayiwa o ko ma i k'a dɔn centrale nucléaire ko min fana fɔra ka ɲɛsin jamana kofɔlen ninnu ma yala ko tɛna n'u bali cogo bɛɛ lajɛlen la ka fɛɛrɛw tigɛ ayiwa i k'a dɔn AES jamana ɲɛmaa ninnu kama u ka se k'u bali u ka kow la wa ayiwa Emmanuel Macron a y'i dama suɲɛ ka nakurunya kumabaw fɔ ka ɲɛsin Mali Burkina ani Niger olu kun kan k'o kɔrɔfɔ o ma. N'an bɔra yen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin ye cakɛda dɔ kɔni sigilen ye min kɔni ni ayiwa bolimafɛn minnu bɛ yen ni olu ye kuranmataw ye olu bɛ se ka ayiwa i k'a dɔn u bɛ se k'u ka ayiwa u bɛ se ka charger cogo n'o ye ka se ka kuran sɔrɔ cogo min na o kɔni cakɛda a dayɛlɛla farafinna woroɲanba fɛ n'o ye Afrique du Sud ye ko yanni juin kalo cɛ san 2024 ayiwa min bɛ tali kɛ Sud Afrique n'o ye farafinna woroɲanba ye kɛrɛnkɛrɛnnenya a kɛɲɛkanba ka digi a tilebi kan ayiwa k'olu kɔni bɛ se k'u ka ayiwa bolimafɛnw i k'a dɔn minnu ye électrique ye u bɛ se ka o charger ayiwa nin station kofɔlen in na a yirala k'a fɔ diɲɛ maa hakili juru caalenw o ye nin kuma in kɔni sɛbɛntiya ka yira k'a fɔ a baara yɛrɛ kan ka kuncɛ i k'a dɔn u ye hakɛ min fɔ a ko la n'o ye yanni juin kalo san 2024 yanni o juin kalo cɛ k'a baaraw bɛɛ kuncɛ o la min bɛ tali kɛ mobili minnu ni olu ye véhicule électrique ye i k'a dɔn k'a fɔ olu ka ayiwa tajiw sɔrɔ cogo ko nin baara in kɛlen don ni panneau dɔ ye panneau solaire tile de bɛ a marché i k'a dɔn ko ni ala sɔnna a ma batiri ninnu bɛ charger ka sababu kɛ lithium yɛrɛ o lithium fer phosphate k'olu jɔyɔrɔba bɛ nin ko in kɔni na o la ayiwa ko yanni juin kalo san 2024 baara ninnu bɛ daminɛ ayiwa nin cakɛda kofɔlen in na ni farafinna woroɲanba fɛ n'o ye Sud Afrique ye u y'a yira k'a fɔ ayiwa chargeur hakɛ min b'a la mobili hakɛ min bɛ se ka charger a la a bɛ taa 720 na o yɔrɔ kɔni b'a la walasa u bɛ se k'u ka kuran sɔrɔ cogo min na bolimafɛn ninnu bɛ se ka boli cogo min na. Nigeria jamana kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ Nigeria jamana u ye a jira k'a fɔ k'u bɛna maa 4200 ta denmisɛnw na denmisɛn minnu ni a ŋaniya b'olu la u ka se ka ta k'u kɛ cɛw ye min bɛ se ka se ka jatewale tigilamaw kɛlɛ a yirala k'a fɔ Nigeria a bolofara bɛ yɔrɔ min bɛ ni a bɛ wele ko Zamfara olu ye nin kuma fɔ k'u bɛna denmisɛnnin maa 4200 ayiwa ŋaniya bɛ minnu na ka se k'u dɛmɛ cogo bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka kɛ lakana tigilama ye cogo min na ka se ka wulikajɔ kɛ jatewale tigilamaw Boko Haram u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na min bɛ tali kɛ ni maa kofɔlen ninnu na n'o ye denmisɛnnin ninnu ye ayiwa ko sigida bɛ maa ka kan ka y'a la wa k'u kan ka dɛmɛ cogo bɛɛ lajɛlen la hali agent de sécurité minnu bɛ Nigeria jamana kɔnɔna na o maa minnu bɛ a fɛ i k'a dɔn k'a fɔ k'olu ka gouverneur ye n'o ye Doda Lawan na a kɛra défilé dɔ senfɛ i k'a dɔn k'a fɔ protection défilé dɔ senfɛ u ka sigida min n'a a bɛ wele ko Guzaw a kɛra o la ko ni ala sɔnna u bɛna denmisɛnnin maa 4200 ta jatewale tigilamaw n'o ye jihadistes ani Boko Haram olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na Nigeria jamana kɔnɔna na. N'an bɔra yen an bɛ bi kunnafoniw kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ CAN 2023 Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ a daminɛna o fɛ ka bi janvier kalo tile 13 a baaraw bɛna kuncɛ février kalo tile 11 nata 2024 o la an bɛ a da aw tulo kan k'a fɔ min bɛ tali kɛ quart de finale la Mali ale ni Côte d'Ivoire jamana olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sini sibiri février kalo tile 3 2024 a bɛ kɛ Buaké i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye balontan in lajɛ balontan in
a kuma cayalen don kosɛbɛ a wa Côte d'Ivoire kɔnɔ kosɛbɛ a kuma barika ka bon wa min bɛ tali kɛ Mali kɔnɔna na yan a kuma ka bon ni yɛlɛna n'a réseaux sociaux kan i b'a ye k'a fɔ fɛn caman bɛ ka fɔ a ko la o la ni ye jateminɛ kɛ Mali ka lasigiden min bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ale ye lasiri dɔ kɛ ka ɲɛsin maaw ma a ye a jira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni ayiwa ntolanci min na kɛ Mali aigliw cɛ ani u balima minnu bɛ Côte d'Ivoire n'o ye éléphant de Côte d'Ivoire ye i k'a dɔn k'a fɔ min bɛna kɛ sababu ye ni nin fila bɛɛ lajɛlen qualifiera ka taa quart de finale la min bɛna ninnu fara ka bɔ ɲɔgɔn na dɔw ka taa demi finale la dɔw ka taa so n'o ye CAN 2023 a tako 34 n'a ye o la Mali ka lasigiden min bɛ ayiwa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ a ko nin ntolanci bɛna kɛ sibiridon février kalo tile 2024 a bɛ kɛ ntolanci yɔrɔ min na sa o ye Stade de la Paix ye Buaké o la Mali ka lasigiden ayiwa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na k'a bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya maliden minnu ni u sigilen bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ayiwa denmisɛnw ka taa se ayiwa supporters ma k'u ka ntolantan in u k'a kɛ hadamadenya kɔnɔna na bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la maa si kana maa si laɲini o tɛmɛnen kɔfɛ k'a bɛ wele bila ko kura ayiwa maa minnu ni ayiwa hali ni i laɲinina i kan'i ta juru sara ko maa si kan'i ta juru sara supporters wo ayiwa minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛw la wo nka kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu yɛrɛ bɛ gardien sanfɛ minnu bɛ taa ntolancilaw lafasa ntolanci tigɛ kan k'a b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka kɛ muso kelenden ye ayiwa n'u ye min laɲini maa si kan'i ta sira o la k'a b'i to o fana na k'a yira k'a fɔ ayiwa n'o ye Mali ka ambassadeur ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ k'a bɛ to nin na ni ka wele bila Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ma n'o ye Alassane Dramane Ouattara o min ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ye i k'a dɔn k'a fɔ Côte d'Ivoire kɔnɔna na k'a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ walasa ayiwa i k'a dɔn jatigiya ɲuman o bɛ se ka kɛ nin ko in na cogo min na balontan bɛ se ka kuncɛ cogo min na hɛrɛ kɔnɔna na nin ye Mali ka lasigiden bɛ Côte jamana kɔnɔ n'o ye Nuhu Mahamani Haidara ale ka laseli don ka kɛɲɛ ni ayiwa ni ntolanciba min na kɛ Mali ale ni Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ quart de finale